Foli ani tanni o be actuel media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen an ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye an ka dɔgɔkun kibaru wagati selen bakuruba filɛ ka kɛɲɛ ni kan hokumu ye min bɛ senna Maroc jamana kan maa caman de bɛ sisan minnu bɛ ka Mali mayo feere nin waleya min kɛ kuma ani kuma ni farikolo ɲɛnajɛ tulo in bɛ senna ko caman kɛra san 2025 kɔnɔna na an bɛ se ka kalan jumɛn sɔrɔ o ko kɔnɔna na Sulemani Kulibali ni ale ye jateminɛkɛbaga ye géopolitique kɔnɔna na bɛ a hakilila di anw ma an ka nin dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min ni ko Coupe d'Afrique des Nations i ko mayo san o san farikolo ɲɛnajɛ tulon bɛ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ni mayo bɛ san kosɛbɛ wa a bɛ kɛ sababu ye a feerebagaw bɛ dɔ sɔrɔ a la a kɛra mayo ɲuman feerebagaw ye walima a bayɛlɛmalikɛlaw feerebagaw ye bɛɛ bɛ garisɛgɛ sɔrɔ nin wagati kofɔlen na nka ɲinan ta a feerekɛlaw b'u ka nisɔngoya jira ka d'a kan maa caman donna a feereli la wa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ an ka balontannaw kɔkɔrɔma don olu saliyalen don ka mayo kofɔlen sa Nana Kadiya Kone ni a ka kuma bara wulila ka se an ka Bamako suguba kɔnɔna na an ka jɛ ka a ka sɔrɔlen lajɛ ɲɔgɔn fɛ maaw sa walaye maaw baden de b'an bolo maliyɛnw tɛ ka maaw yo sa n'an an ka caman ye dɛ. Bamananw b'a fɔ ko dugubila ko ka fisa ni ladawuli ye san o san k'a daminɛ kani daminɛ fo ka taa se Mali bɔli ma maa caman de b'i dahirimɛ sɔrɔ mayo feereli la o kɛra original ye o walima a pakoti a kɔni bɛ feere i n'a fɔ maribatiga an ka jamana fantan naani bɛɛ la ɲinan ka kɛɲɛ ni kani tako 35 ye ni o bɛ bɛn Mali samatasɛgɛw ka participation 14 ma fɛn min ye mayo feerelaw ye olu b'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka degun caman sɔrɔ ɲinan ka kɛɲɛ ni mayo feereli ye ni o dɔ bɛ tali kɛ feerelikɛlaw cayali kan o min bɛ ka kɛ sababu ye ka sugu gɛlɛya u bolo. Bon, on a vraiment fait à peu près 5 ans. Bon, à Sougou, ça ne va pas, hein, ça ne va pas. Ningo, ça va droner deux fois, quoi. Faire la couranie, mon nom do faire la sang, ou ganga, faire tiens, quoi. Tel que nous assurons, mais moi, soro kemeri. Il va être dobeta ta, kanage biduru. Faire tiens, na utiara, quoi. Bon, actuellement, on a 4000 pièces, bon. Ou est à dron, do na. Mayo douzaine fila ta ka taa kɛ prix sugu dɔ ye i ma ji la dɔn an kan bon an kɔni ta 12000 de don Mali cira o Mali gagné an ta ye 12000 de a tɛ jigin a tɛ ci a tɛ égaliser parce que an ka baara de don quoi an ta tɛ tendance ko ye marché bɛ wuli ni match tɛmɛna bon n bɛ se k'a fɔ match min kɛra ka tɛmɛ sisan an bɛ se k'a fɔ dɔɔni sanna mais an tun bɛ fɛ mun ka san o ma san tiɲɛ yɛrɛ la. ɲinan mayo feerelaw ye danfara bari jate minɛ san tɔw feere ani ɲinan ta cɛ ka fara o kan maliyɛn caman de fari fagara Mali balontanko la. Bon, sugu alhamdulillah dɔndɔn sugu ka fisa dɔndɔn mais kosɛbɛ ba tɛ i b'a fɔ salon ta bon salon mɔgɔw kun dalen don équipe la kosɛbɛ donc mɔgɔw hali ni kun ko maaw 5000 wa 4000 mɔgɔw b'a san o y'a sɔrɔ mɔgɔw sɔnnen don équipe ye équipe ka di mɔgɔw ye mais ɲinan mɔgɔ fanba dalen tɛ équipe la mɔgɔ kɔni bɛ k'a san jamana kanu b'u la sinon si dalen t'a la ko Mali bɛ se yɔrɔ jan bon maaw da bɛɛ b'a la parce que dɔ bɛ yen o player o b'a fɔ ma ko premier choix olu dɔw bɛ se ka di 1400 1500 bon dɔw fana bɛ yen sans player o bɛ se ka di 1200 1000 a qualité bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ka taa quoi bon bɛɛ b'a san maaw kɔni sa cɛ ni muso ko t'a la bɛɛ b'a san musow b'a san cɛw b'a san. Mamadou Doumbia ka fara maliyɛnden wɛrɛw kan olu b'a yira k'a fɔ k'olu ka mayo sanni sirilen don Mali ka qualification de la. Bon ne kɔni ma Mali mago san parce que Mali ni Niger tɛ ka se ka gagner mais ni e mago bɛ gagner min na gagner kan ka kɛ match kɔnɔla de mais n'a fɔra ko gagner tɛ se ka kɛ fo penalty ne mago bɛ o ka bi don match kɔnɔla de ka gagner an kana taa promotion na ne ka mago san o sirilen tɛ dɔwɛrɛ la an taalen filɛ quart de finale min na ni Mali sera ka gagner quart de finale kɔnɔla la ka sɔrɔ an ma taa penalty la ne bɛ mago san n bɛ tila k'a san ka di ɲumanna bɛɛ ma. Wagati min na feerekɛla dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ko tɔnɔ foyi tɛ ka sɔrɔ mayo feereli la Mamadou Darago ni ale bɛ nin baara in na a bɛ san caman bɔ ale hakilinata ma kɛ o ye. O kuma la n bɛ se k'a fɔ o kuma ninnu ye kuma lankolon ye fɔlɔ ka ɲɛsin yen ma caman b'o fɔ mais olu mɔgɔ kelen tila ka na mɔgɔ san bolo yan a dɔw bɛ yen u b'a fɔ ni wari t'u kun u bɛ se ka kuma in fana fɔ k'a k'o ye mais n'u ye wari sɔrɔ u bɛ n'a san
sinon maaw a bɛ ka san yɛrɛ de a bɛ ka san cogo min na a bɛ ka san ten mais maaw feerebaga de cayara kɔrɔlen an bɛ marché minnu k'a la olu tɛ ka kɛ tuguni parce que bɛɛ donna a la sisan defɛti tɛ nin tɛ mali mɔgɔ hali nin tɛ walayi mɔgɔ tɛ mun bɛ san ni mali mɔgɔ ye walayi bɛ mali mɔgɔ feere diɲɛ mali mɔgɔ yɛrɛ bɛ feereli min ka sɔrɔ kan tɛ walayi ne bɛ se k'a tɛ feere kan yɛrɛ la parce que a bɛ san yɛrɛ de u bɛ tila ka bɔ a la an b'a la yan mun nana n'a ye u bɛ tila ka bɔ a la an bɛ to a la bon an bɛ nin na yan fo wagati hali ni mali bɔra c'est la même chose juste prix tiɲɛ dɔrɔn de bɛ yen o dɔrɔn de ye puis dɔw bɛ na ni mɔgɔw in caman ye u b'u yɛrɛ ɲin'a la de tel que n'u nana n'a ye sisan mali filɛ ni point yɔrɔ min na de sisan quart de finale la u bɛɛ bɛ siran parce que u ka baara tɛ e nana ni nin e ka baara tɛ e bɛ siran nin ka wari kana tiɲɛ ne nin wari in don a la n bɛ fɛ ka nin sɔrɔ a la yanni kan ka ban bon o prix o de b'an kan parce que minnu ka baara tɛ olu b'a la olu de bɛ k'a tiɲɛ. ɲina mayo feerelaw tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ mayo feere la i n'a fɔ san tɔw sabula sifinnaka caman de y'a kɛ u ka sɔrɔ sira ye ka fara bɔlɔlɔ sira fadenyaw kan o min bɛ sugu tiɲɛ ni ka feerekɛla kɔrɔlenw ka baara gɛlɛya u bolo an bɛ wagati min na i ko bi maaw bɛ sɔrɔ Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen na suguw la siraw kan fo ka taa se kare kɔnɔnaw ma nka o n'a gɛlɛya bɛɛ maa dɔw bɛ ka se ka caman feere o t'a la kamasɔrɔ fédération maaw b'u ka dusumakasa yira ka kɛ ni mayo contrefaçon bɔli ye o min bɛ kɛ sababu ye ka je olu fana ka sɔrɔ kan o wagati kelen na maa dɔw kɔni bɛ fɛ k'u sen bɔ ka da a gɛlɛya kan ɲina hakilina jiginna ɲina kani bɛ ka taa marakaw fɛ yen o min daminɛna desanburu kalo tile 21 san 2025 wa a bɛ to sen na fo janvier kalo tile 18 san 2026. nin tun ye Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw ye mayo ko kan san 2026 daminɛna malidenw bɛ ka ko caman kɔnɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ politiki ko lakana ko sɔrɔ ko fo ka taa se sigida kɔnɔ ko ma basigi dunkafa sabatili ani bɛn segili ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔdenw caman Bamako kɔnɔ bɛ k'u ka laɲini kɛ ka ɲɛsin nin sankura kofɔlen ma an bɛ se ka mun ɲɛdɔn o ko la an ka jɛ k'o lajɛ Zɛnɛbu Geye fɛ. Bamako dugu kɔnɔnaw la i n'a fɔ jamana fan tɔw la san 2026 kɛlen don san ye maaw jigi bɛ min kan kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ ko dɔw siratigɛ la i n'a fɔ bɛn ni keleya ɲinini du ka fa sabatili sɔrɔko gɛlɛyaw fo ka taa se sifinnakaw ka sigi ɲɛsigi ma o waati kelen na jamanadenw jigi dalen don jamana ɲɛmaaw kan o ko sabatili cogo ɲuman na. N bɛ kuma en tant que malien citoyen lambda ne bolo laɲini ye mun ye par rapport à l'année passée o ye halisa ka sécurité renforcée parce que n'an bɛ jamana kɔnɔ ni sécurité ma renforcée ko caman bɛ yen a ka gɛlɛ ka kɛ donc les va-et-vient entre les villes en même temps développement bɛ gɛlɛya et ensuite crise énergétique min b'an kan tan ne ka laɲini vraiment ka solution durable sɔrɔ a la mun tɛ escorte de citerne parce que tout le monde sait que c'est coûteux, ça déploie beaucoup de force. Au sécurité bɔlen kɔfɛ laɲini yɛrɛ ye mun ye fɛnɛ o ye ka dɔ bɔ chômage la n'i ye Bamako du ta bi a ka dɔgɔ famille bɛ yen ko chômeur tɛ du mun kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ ka développement kɛ a ka gɛlɛn. Je sais que les autorités u ye caman kɛ mais halisa u ka effort de redoubler ka dɔ wɛrɛ sinon ni dɔ bɔra chômeur la c'est aussi une contribution ka dɔ bɔ insécurité la donc ne bolo olu mana kɛ 2026 bɛ se ka ja o ye les grands projets annoncés en 2025 a caman se ka réaliser en 2026 n'o ye courant ko n'o ye an ka dugukolo nafa ko n'o ye sira ko tout ce qui est désenclavement caman ka b'o la ne kɔni bolo n'o laɲini sabatira maliyɛn mun ka gɛlɛn ma fɔlɔ o ye urgence ye mais mun ka gɛlɛn fɔlɔ fo basigi ka na ni basigi nana maintenant an bɛ ɲɔgɔn lamɛn mun ye problème tɔ ye an bɛ sigi ka fɔ k'olu nɔgɔya pour moi ninnu ni urgence ye parmi les urgences. Ka kɛ ni sisan feerew ye bɔlɔlɔ sira kan o min kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya don sugu feere la o kosɔn a feerekɛlaw ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin commerçant baw ma yaasa u ka se ka fɔ ka bɛn kɛ walasa bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ i ka feere la cogo min. San yɛrɛ mara Ala ka san hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma jamana in ka basigi yarabi o y'an ka laɲini belebeleba dɔ ye mais san baara tagabolo ka gɛlɛn k'a da sababu dɔw kan i n'a fɔ prix dɔw bɛ ka kɛ an ka marchandise la sisan minnu ma nɔgɔn feere bɛ gɛlɛya
débrouilleur ma n'a fɔra ko moyen bâti ye ka prix dɔw kase ni e y'o kɛ an débrouilleur mun bɛ kɛrɛfɛ feere bɛ gɛlɛya an ma o situation o bɛ ka a gɛlɛya kosɛbɛ ani clients ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati in na san an yɛrɛ kɔni ka laɲini mun ye commerçant ɲɛmɔgɔw u b'a layɛ u ka sigi ka fɔ kɛ nin ko in na nin ko ninnu bɛ se ka dabila jamana kɔnɔ cogo min sinon an fana an tɔɔrɔ la dɛ an tɛ ka se ka feere kɛ ka ɲɛ ni client bɛ prix discuter a bɛ kuma o tɛ bɛn k'a d'a kan u bɛ prix mun ye réseau sanfɛ o de bɛ ka gɛlɛya ma pour le moment an ka baara kɔnɔna la 2026 na an kɔni bɛ fɛ fu ka segin ko la commerçant ka sabali prix ko a ka fisaya bɛɛ bɛ k'a ka laɲini jira san 2026 la o de kama Aramato Yarene n'ale ye jamanaden ye b'a sɔnni sigi a ka furuko la. Ne ka laɲini ye ka furu ɲuman sɔrɔ ka wari sɔrɔ halisa ka hɛrɛw caya quoi 2025 kɔnɔ an ye ko caman ye i n'a fɔ kurantigɛ ani essence ko gɛlɛya ani jadisi ko ninnu an ka se ka an ka laɲini an ka bɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔ quoi wala an bɛ Ala deli Ala ko o fɛɛrɛ ɲuman latigɛ an ma quoi. Jamanaden dɔw fɛ a ka kan halisa an kan k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔkɔrɔma don i n'a fɔ an tun bɛ k'a kɛ cogo min walasa Mali bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ. Alors, moi je pense que Maliens y'u jɔyɔrɔ dɔn ka ban u ye caman k'a la u bɛ Maliens fɔ u ka résilience la donc an ye caman kɛ et jusqu'à présent u lamɛnnen don n'i ye sondage kɛ bi i b'a sɔrɔ Maliens 100 la 80 bɛɛ b'u nɔfɛ donc o ye pouvoir dɔ de y'u bolo u kana o perdu o ye confiance dɔ de y'u bolo jusqu'à présent la population an minnu ye population ye an dɛrɛ n'u la an jigi b'u kan parce que nous pensons que la solution b'olu de bolo donc nous tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana je vois qu'on risque de reprendre tout encore donc on n'a pas le choix an b'u dɛmɛ de u ka vision na u ka décision la pour contribuer à avancer le Mali. San 2026 jigiyalen don ka kɛ dayɛlɛ san ye Mali ma jamana kɔnɔdenw kɔni b'a laɲini ko jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ wa jamana ɲɛmaaw ka jaabi bɛ kɛ sababu ye ka jigisigi hakilisigi ani ka siniɲɛsigi wasalen dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Kulu sanfɛ Badalabugu Bamako ɲamantonba dɔ tonnen don min bɛ ka sanfɛ kalandenw degun kosɛbɛ Ala ye diɲɛ don o don da sisijugu cɛma kasajugu cɛla fɔ ka taa se fɛnw ma minnu bɛ se ka bana bila mɔgɔw la nin yɔrɔ in kosɔn ko sababu kɛ nin ɲamantonba in ye olu de kɛlen don sababu ye min bɛ ka sanfɛ kalanso ekɔlidenw degun Maimuna Dawulila ka ɲinili dɔ kɛ ka se u ma an ka jɛ ka a ka sɔrɔlenw lajɛ. Badalabugu kulu sanfɛ fiɲɛ ka giri kosɛbɛ wa a tɛ se ka sama yɛrɛ kabini sɔgɔmada joona fɛ sisi bɛ wuli ka sanfɛla minɛ wa a bɛ taa fɔ yɔrɔ jan sigiɲɔgɔnduw fo ka taa se université ma ni o ye Badalabugu sanfɛ kalanso ye o yɔrɔ la kalandenw fo ka taa se yen yɔrɔ sigibagaw ma olu taalan kɛra ɲama sisi ani kasajugu samali ye diɲɛ don o don. O ɲamantonba in o min farala ɲɔgɔn kan san caman kɔfɛ o ye ɲama manaw fo ka taa se balotɔw faralen kan ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka ɲama in jeni k'a tɔnɔbɔ maa dɔw bɛ taa bila a la o la sisifinma kasajugu min bɛ maa ɲɛ jeni k'i kan kɔnɔnaw jeni fo ka taa fiɲɛ samali gɛlɛya i bolo. Ɲamaw m'an kɛrɛfɛ a y'an tɔɔrɔ vraiment a y'an tɔɔrɔ kuma dɔ la yɛrɛ sisi bɛ se ka bɔ ka yɔrɔ bɛɛ kɛ dibi ekɔlidenw bɛ yan dɔw yɛrɛ bɛ yen bana dɔ b'u la u ka sizan b'u la kuma bɛɛ dɔ ka bana bɛ wuli kuma bɛɛ an de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ taa essayer an bɛ taa faga an bɛ ambulance wele o bɛɛ la foyi tɛ bɔ a la a ka ca ni san 10 ani kɔ ye bi ni problème bɛ sen. Franchement ɲama bɛ yan nɔ a bɛ k'an déranger même kuma dɔ hali n'i bɛ classe kɔnɔ ɲama bɛ kɛ yen c'est pas joli à voir maître yɛrɛ n'a donna a b'a déranger quoi. A yɛrɛ mana ɲama maître dɔw yɛrɛ bɛ don u bɛ ɲama lajɛ u bɛ nama lajɛ u bɛ étudiants lajɛ. Bon sisi ni i n'a fɔ fɛn min bɛ ka don an kan a b'an déranger tellement trop même parce que ni sisi bɛ de 1 ni bɔra kɛnɛma a bɛ yɔrɔ couleur falen carrément de 2 fɛnɛ a kasa a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ. Hali maa minnu ka baara bɛnnen don ɲamancɛ ma ni waleya in kɛlen don k'olu fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ degun u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka dankari olu ka kɛnɛya ani u ka lakana la. Bon an yɛrɛ kɔni ka laɲini min ye bi adamaden dayirimɛ fɛn fɛn na i bɛ sɛbɛ don olu ma ɲama min yɔrɔ ma sisan ɲama nin a ka da ye an n'a ma se ka ban cɛ la sirada yɔrɔ ninnu fɛɛrɛ ka kɛ ka kɛ o la k'o yɔrɔ cɛ n'o kɛla o bɛ diya an yɛrɛ kosɛbɛ
fali bɛ lafiya an yɛrɛ bɛ lafiya n'a fɔra ko ɲama ka kɛ ten ka kɛ kulu ten waati bɛɛ wotoro bɛ yɛlɛ dɔw bɛ fali bɔ ka jogi a ma nɔgɔ nin y'a tilemalama ye ni samiya sera ni tɛ se ka se yan mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ sira fɛ sira tigɛlen don faliw bɛɛ joli ka sababu kɛ ɲama sababu kosɔn ni tilema fana jɔra dun sisi e ɲɛ bɛ ka si ye cogo min na nin ye dɔ bɔlen sisi la olu n'a ɲɔgɔnna ninnu a bɛ mɔgɔ déranger hali ni faamaw yɛrɛ tɛna kuma ni sisi bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ jagoya bɛ kuma. Ka taa sɔrɔ nin ko in ka jugu kosɛbɛ sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana juguman sugu bɛ wele adamaden na o kama Badalabugu sanfɛ kalanso ekɔlidenw olu min ye nin ko in degun fɔlɔfɔlɔ tabaga ye olu ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ni ɲamatonko in na ni k'a cɛ ka bɔ mɔgɔw sigiyɔrɔ fo ka taa se sanfɛ kalan kilasiw yɔrɔw ma k'a mabɔ o yɔrɔ ninnu na. Donc an bɛ mun autorité fɛ u b'a ɲini u b'a kɛ jamana ekɔlidenw kɔnɔ jamana n'i ko jamana sɛgɛsɛgɛ ekɔlidenw de don dama ɲini autorité fɛ u ka vraiment u k'o occupé ɲama in na ni de ka gɛlɛn n'a bɛɛ parce que nin n'a fɔra ne ye sanfɛ kalanso ye bɛɛ bɛ yan donc ne bolo ne ka gɛlɛn autorité fɔlɔ b'a bolo k'an ka ɲini anw ni bɛ a laɲini jamana yɛrɛ fɛ walima autorité ou bien an ka administration mɔgɔw ye n'u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ u ka sisiko in na ani ɲama minnu bɛ foro kɔnɔ ani minnu bɛ kɛrɛfɛla ninnu na pour que n'u bɛ se ka essayer ka solution dɔ sɔrɔ a la o fana bɛ sɔn ka fɔ anw ma an étudiants ma. Badalabugu kulu sanfɛla min kun kan ka kɛ kalankɛyɔrɔ ani ɲɛnamaya daminɛyɔrɔ ye o yɛlɛmana ka kɛ yɔrɔ ye maa tɛ se ka sigi yɔrɔ min na tugun nin ko in ka jugu an bɛ don min na i ko bi wa ɲɛ tɛ se ka tɛmɛ a kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min san 2025 kɛra san ye an ka jamana y'a ɲɛsin ko caman ma ni olu dɔ ye tali kɛ kosɛbɛ sɔrɔko ani lakanako la jigisigi ni muɲu ni ɲɔgɔn cɛ ni san kofɔlen kɛra san ye AES jamana bolo ni o y'a kɛrɛnkɛrɛn ye an bɛ se ka ko jumɛn ɲɛdɔn o ko la Sulemani Kulibali ni ale ye jateminɛlikɛba ye géopolitique kan bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye koba minnu kɛra san 2025 kɔnɔ Abdoulaye Mayiga ka kuma bara la an ka ɲɛmada a ka sɔrɔ lona n'i y'a jateminɛ san 100 tɛmɛnen anw fɛ yan nɔ farafinna diɲɛ marala cogoya min kan jamana wɛrɛw de nana ka na dictat bila anw kan k'a daminɛ colonisation na esclavage la ka na colonisation na ka na néocolonisation na système fɛn fɛn taara a bɛɛ taara anw tɔgɔ la an ma ɲininka an ma kɛ a yɛlɛma kɛyɔrɔw la an ye jamana ɲɛmɔgɔ minnu sɔrɔ minnu y'a mara ka tɛmɛ n'u sɔnna k'u soumet k'u coucher k'a to tubabu ka mara kɔnɔ parce que tubabu de dictat kɛ donc o taabolo kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna dɔw y'u assumer dɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu dɔw bɛ yen nɔ u ye dɔw assassiné u ye coup d'état kɛ dɔw la an ka président Modibo Keyita o yɛrɛ sara kaso la a sababuya la an ye ɲɛmɔgɔw sɔrɔ n'o ye président Assimi Goïta ye ani président Ibrahim Traoré ani président Abdourahmane Tiani olu ye hakilinaw sɔrɔ parce que c'était des hommes de terrain u ye expérience minnu sɔrɔ u ka sɔrɔsiya kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ réellement u taara diɲɛ ɲɛfɛ hali organisation internationale ninnu na mission caman bɛ tel que an yɛrɛ ka président Assimi Goïta a tun bɛ Soudan a yɛrɛ ka fɔ la ale bɔlen bɛ Soudan divisé la donc nin réalité caman de ta c'est un vécu oui, comme le terrain, c'est les zones de terrain où les tapons de la pratique là. On a eu un fort Adamadi, faut que ce qui est vraiment Honadima Irako. En sans que l'on soit terminé militairement en Afrique, en tout cela, en Jorola, quand la Jamana défend, quand la Jamana Hakeni. Sans 2025, il y a eu Joran sur le histoire comme Antoine Delgani Joroso, en tant que Farafin Jamana. On a ce qu'on dirait à la souveraineté au défenser. Et tu sais que le défense à Togoshila, nous a consolidé militairement. Organisation de l'Afrique du continent, on a dit, Djakoula, comme Kamoulo, nous supportons le Jamana bien fait à AESIBO. Parce que Jamana n'y a pas de Tchéré, ou de Jamana bien Hatounabe, ou de Jamana bien Manafari. Avant l'indépendance, la phobie, on dit que développer. Parce que il a déjà terminé banque système de en fait non ou à faire banque système en anglais pour retail banking ou du banque de détail on a fait corroborer boutique nous de tout mina et capital bateau le modèle de juru là au tigi mago va avoir là immédiatement donc projet de développement cadre
petite et moyenne entreprise là, à ta fo long terme là, banque nous va en faire, tu sais, au projet nous qui est à la Jamana 2000. Donc, nous, Jamana, nous, ça va nous faire la banque de développement d'AL 600 et d'investissement. En permis, en ce cas, pour développement. On va déterminer ça en 2025 ça y est, espoir de ce gars pour la première fois, par fin de Mali durant AS continent communautaire, dans la diaspora, dès quel est le pays de AS de la AS de quel est le bec à fierté. Donc, au cas où on va finir un tableau en 2025, on est de à la carte, tableau de main, ou à la cour de main, ou tableau de main. Nin tun ye Sulemani Kulibali ka laseliw ye koba minnu kɛra san 2025 ani 5 kɔnɔna na. Venezuela ye jamana ye min kanulen don maa caman fɛ ka da a ka jukɔrɔ nafolow kan. An bɛ don min na i ko bi baloko gɛlɛya donnen don u ka jamana kɔnɔ. A ka ca ni maa miliyɔn caman ye minnu kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ adamadenya tagasiraw la ka fara u ka politiki ko ani u ka sɔrɔ kow kan. Dɔ farala kan ni u ka jamanakuntigi minɛli ye ni o ye Nicolas Maduro ye l'Amérique jamana fɛ. An bɛ se ka ko caman dɔn Awa Sika ni walawalali kɔnɔna na. Venezuela ale tun ye jamana ye min wasalen don ka da a ka dugu jukɔrɔ nafolow kan mɛ bibi in na a jɔrɔlen don gɛlɛya kɔnɔ o kɛra sababu ye jigitigɛ sera ka yira Venezuela jamanaden caman na. Venezuela capitale n'o ye Caracas ye bin kɛra kan n'o kɛra sababu ye k'u ka jamanatigi minɛ n'o ye Nicolas Maduro ye. Caracas kɔfɛ kɛlɛ in binna wa jamana wɛrɛ kan n'a fɔ Miranda ani Keyera o kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman don Venezuela jamana kɔnɔna la. O de y'a to furancɛ fanga min sigila a ye fɛɛrɛ dɔw ta n'o kɛra sababu ye taa ni ka seginw ka gɛlɛya fo ka taa se ka gɛlɛya dɔw kunnafoni laseliw la. O ye fɛn ye min kɛra sababu ye ka dɔ fara gɛlɛya kan. Jamana in binna ni dingɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ ni jamana in yɛrɛ ka baara kɛcogoya ye. Pétrole sɔngɔ jigin kojugu k'a fara yuruguyurugu kan o n'a gɛlɛya yɔrɔw olu de kɛra sababu ye tɔmato jamana in na. Venezuela ye jamana ye n'ale tun bɛ jate jamana minnu ka nafolo ka ca kosɛbɛ mɛ bibi in na an bɛ don min na ko bi a binnen don gɛlɛya caman kɔnɔ wa don n'a nataw la a bɛ sɔn ka bin gɛlɛya caman kɔnɔ i n'a fɔ baloko gɛlɛya ani furaw sɔngɔ yɛlɛnni walima furaw sɔrɔbaliya o min bɛ dankari maaw ka kɛnɛya la. Baloko gɛlɛya bɛ minnu na Venezuela jamana kɔnɔ u t'u jɔ maa miliyɔn 12 ani 100 la. O kɔfɛ kɛnɛyako bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ fo ka taa se bana caman carili ma. Kɛnɛyaso minnu bɛ jamana kɔnɔ olu dɛsɛlen don k'u ka baara kɛ bibi in na ka sababu kɛ u mago bɛ minɛn minnu na walasa ka se k'u ka baara kɛ o minɛnw ma se ka d'u ma halisa. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya in ye o kɛra sababu ye ni u ka jamanaden caman ye weleli bila mɔgɔw ma walasa dɛmɛ bɛ se ka don u ka jamana kɔnɔ cogo min na. Minɛnma caman de bɔra Venezuela ka t'u kalifa don dafɛ jamanaw la ni Colombie b'o la walasa u bɛ se ka kisi gɛlɛya ani kɛlɛ ma cogo min na. Ni kɛlɛ min dun wulilen filɛ États-Unis ni Venezuela cɛla la a bɛna kɛ sababu ye jamanaden tɔw fɛnɛ bɛna boli ka t'u kalifa don u dafɛ jamanaw la. An bɛ don min na ko bi don n'a nataw la Venezuela mago bɛna jɔ fɛn na o de ye ɲɛmajɔ. Don n'a nataw la a bɛna dɔn n'o y'a sɔrɔ fɛɛrɛ wɛrɛ bɛna sɔrɔ diɲɛ seleke naaniw fɛ ka dɛmɛ don walasa Venezuela tɔw kana bi dingɛ in kɔnɔna la. An bɛ don min na ko bi Venezuelakaw kɔni caman jigi warinen don mɛ u hakili b'a la k'a fɔ ko don n'a nataw la solution bɛna sɔrɔ u ka nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.